هيدرا سيرفي ويو هيدرا سيرفو أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبالما شريف لا جبراني لا جبو أمبو فوق أولي مندو أمبي الله سبحانه وتعالى دلي ألاكا كسينا كهنا أناكا بركة جديلين ألاكا أو كنن أو بلا جلنكا واجلو كنو كنو بي أمبي كايبا جبته دوندا كلين بودا كلين أمبا نعم سغربا نوي أجا أمين سيدي سانغو سانيني واتين سيرا أناكا كلامبلو كرن كرن يالا kay liberté kalambulo min ba buloyi ubeje ka ni wati nyenamaya nyogon fe no ye alakira ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam aleka bangeli ka je ka nyenamaya nyogon fe anaka kalambulo maw barain kun folo damina nani wira kun ka karamago no ye alhaj muhammad mukhtar baroy ni bela jelen ba fama ko balaji ale kenen kun tige ni qur'ane kalankai katla ka maw bismillah ni dakurunya flay o temenen ko fe an karamogo ba munu be kay dogu kumbe kene kono usira ka dakurnya dama dama ni mfo angaje ka anyama da o fe folo ambalmaw anye bedo kiramanto yala ankle na herela ya rabbi ambani ni ala fe ala ka su hera di anis na mebela jelema ambe sigile kene mun kan ambani ni ala fe kene bunya na barka kama alaka sanverata fana yira anna ante do ke ansaro ko alaka nyina yira anna ala yo yira anna ba de la fe ya rabbi aka sanverata fana yira anna ambe beje ka fatiha karanyo fe fuka dafa kasali kiraba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka amba nyiri ala fe ala ka nga batu kelum bemla ala ka yafa nga junubu bema ala ka nga lanyinu be sabati ala ka nga hamina ko benoya ala ka nga islam dafalenye ambe sron fenfenye ka jurula ya rabbi amba nyina ala fe ala ka do anuti ala ka sababu nyumanke an islam be la jeli ya rabbi ala ka an islam be la jelendo aka nema konal ala ka kisi setane mantoro ya rabbi ala kana setane do ani nyonche ala ka an kanu do nyona ala ka anti do nyona ya rabbi ala ka andiya nyona ala ka an hina do nyona am baga baga tafanga ya rabbi ala ka dam ala ka nan dese anga demba yako anga demsen munu be karana ya rabbi ala ka noya na yala noya barako ya rabbi ala ko fana noya ambal mamunu be bara nyinna anyumambe ala de bolo ala ka di annuma munu yarabu ka bara la ya rabbi ala ka ke bara sabatilanye ala ka ke bara barkamanye ya rabbi ala ka hera chama bo bara ko nada ambal musanan de musumunu be furu nyinna ya rabbi ala ka no yowi amin munu yarabu ka furu la ya rabbi ala ka ga furu sabatilanye amin ala ka ke furu barkamanye amin ya rabbi ala ka dem barkama chama bo ko ambal mamun kera sababu yaye kani mawludu indamna ya rabbi amani ala fa ala ka anusa amin ya rabbi ala ka barka do nafulununa amin abora nafulu fenfena ya rabbi ala ka barka do ala amin mauma e doroma kelen do ala ya rabbi ala ka barka do ka nafulula amin ala ka chama bla noro amin mamun yere yangani ya kuba do ala numa soro ya rabbi ala ka chama nduma amin mama e bara kelen ka konnala bolula bara sena bara kuma ya rabbi ala ka be baraji amin ya rabbi amina damna no yamba fo ala ka hinanga tabawla amin ala ka yafa kuye amin ala ku daro sumaya ala ka me ka sadaqa buye ya rabbi ala ka anyala nya kan tadu makono bisuina alhamdulillah ambe mawludu karo yere klemuga ani wolum la ode biye jumado ambe sigile ambal ma muso noye ami sidibe sanwo san andeleme ka mawludu munka akadala noye anga chokoroba ala ka hinala jaje kamara kadala ala ka hina un islam su bela jelena anga chokoroba ya hakilla jigi anga mamunu fana be kofe
n'u bɛ tunga la degun minnu b'u kan ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ ala ka degun in wuli ka bɔ an n'u bɛɛ kan mawludi yɛrɛ barika kama ala b'o kɛ fana kiraba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hɔrɔma n'a barika kama an ye nin mawludi in daminɛ ɲinɛ ya san 15 de an bɛ barika da ala ye san o san an b'a fɔ ko ɲinɛ ta de ka ɲi ka tɛmɛ sarun ta kan o ye ala tanu de maa minnu b'a ɲɛmaya la ala y'o kɛ maa ɲumanw ye o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu an ka karamɔgɔw bɛ yan n'o ye an ka karamɔgɔ an'an fa muhamad baro ale bɛ yan an ka karamɔgɔ cerno bokar kan u bɛɛ ye kɛnɛ sɔrɔ u ka nana mawludi de kama u nana an balimamuso in k'u nana lamɛn ya rabbi an b'a fɔ ya rabbi ala k'an n'u bɛɛ sara an tɛ ɲinɛ fana an ka organisation mɔgɔw kɔ n'o ye ansarudin mɔgɔw ye san o san n'an y'u wele a kan ka kɛ cogo cogo u b'a kɛ ten awa u ma deli ka dɔrɔmɛ kelen ɲini an fɛ ya rabbi ala ka an n'u sara ala ka baraji di an n'u ma an y'a fɔ cogo min an bɛɛ bɛ jɛ ka fatiha karan ɲɔgɔn fɛ fo k'a dafa ka sali kira kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o ko ya rabbi ala k'a ɲa ka d'an ma bismillahir rahmanir rahim yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم 2 فكذبوهما فأززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فضرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردنا الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين صدق الله العلي العظيم رب العالمين الحمد لله رب العالمين
salon an tun ye duwawu ta yan k'a fɔ ala ka san wɛrɛ jira n na an minnu filɛ yan kɛ ni a jaabira anw ye hali ni don ka don laban bɛn n'a kɔnɔ an minnu ni a jaabira an ye an bɛ do fara ala tanuni kan minnu ni olu seginna ka taa ala ma an bɛ duwawu ta u ye ala ka hinɛ u la ka yafa nin sigi mun filɛ sigi si tɛ kɛ dugukolo kan mun baraji ka bɔ a ye fo n'a sigi ɲɔgɔn mawuludu sigi a bɛ sigi bɛɛ sanfɛ bɛɛ b'a dɔn fɛn fɛn filɛ sigilen ɲa an b'u bɛɛ bila alakira kanu de kɔnɔ an b'a dɔn bɛɛ bɛ na ka na alakira de ka di ye i nana o de sababu la awa an b'u kibariya maa fɛn fɛn n'i kɛra alakira fɛ insha allahu lahara dɔ i bɛ don alijanna ka d'a kan alijanna kɔnɛgɛ ye la ilaha illallah muhammadur rasulullah anw kɛni nana an bɛ duwawu de ta ani baraji mun bɛ mawuludu la an nana an ka se k'an niyɔrɔ sɔrɔ mais an bɛ kelen fɔ an badenw ye dɔnkili minnu filɛ da la n'o ye alakira fasa ye ka sali alakira kan sallallahu alaihi wasallam aw kana salaya ka da kan baraji mun b'a la mɔgɔ t'a hakɛ dɔn n'a fɔra tuma tuma aw y'a laminɛ ka sali alakira sallallahu alaihi wasallam kan ka sali alakira sallallahu alaihi wasallam kan ala ko ka ale n'a ka melikiyaw u bɛ sali alakira kan a ko aw minnu ye mu'minu jɔnw ye a m'a fɔ muslim de a ko aw minnu ye mu'minu jɔnw ye aw fana ka sali alakira kan donc a kɛra mu'minu bɛɛ ma wajibi ye ka sali alakira sallallahu alaihi wasallam kan ni salila alakira sallallahu alaihi wasallam kan siɲɛ kelen ala n'a ka melekiyaw bɛ sali kan siɲɛ 10 Allahu akbar ni salila kan siɲɛ 10 ala n'a ka melekiyaw bɛ sali kan siɲɛ 100 ni salila kan siɲɛ 100 ala n'a ka melekiyaw bɛ sali kan siɲɛ 1000 ala n'a ka melekiyaw mana sali fɛn fɛn kan siɲɛ 1000 o kunna diyara o tɛ kunna goya tugun ala k'an kɛ o jɔn amin ni y'a ye an b'a fɔ a baraji ka ca ala ka melekiyaw n'a ma kɛ ala ye maa t'u hakɛ dɔn ka d'a kan sankolo 7nan sanfɛ bayitil ma'amur bɛ yen de o so in ni kaaba so in de bɛ sɔn kaɲa la n'i bɔra ale la ka jigin dɔrɔn i bɛ na bɛn kaaba de yani an fa adama ka dan san 20,000 don o don melikiya 70,000 b'u ka alabatu k'a kɔnɔ ni olu bɔra olu tɛ segin tugun an bɛ yɔrɔ hali bi dɔw kɛra fo ka taa dunan wuli mɔgɔ si tɛ melikiya dan dɔn olu bɛɛ ka sari adamaden kan o baraji ala dɔrɔn de b'o dɔn awa an b'a fɔ alhamdulilahi ala ye an nafasa kosɛbɛ ka d'a kan a kɛra alakira fɛ alakira b'a ka mantɔn fɛ ale fana kɛra alakira fɛ ka kɛ alakira ka mantɔn fɛ an bɛ hɛrɛ fɛn fɛn na an bɛ alakira ka hɛrɛ fɛli de la ni mun b'o dɔn i k'o dɔn ni mun t'o dɔn i k'o dɔn dɛ ka d'a kan mantɔn minnu halakira u man ka bakati tilancɛ kɛ mais ala y'u halaki mais ala ko k'a tɛ anw halaki alakira a y'o layidu di alakira ma alakira ko k'an ka ko kɛnɛ ko k'a to lahara don an kana halaki dunan kɔnɔ
lahara don ale alakira de bɛ surnali k'an ye an bɛ don aljanna ala k'an ko aljanna mɔgɔ awa an bɛ duwawu ta ala k'a k'a ka ɲumanya kosɔn ka nin gɛlɛya in bɔ jamana in kan ayiwa hadha wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni ala y'an sugandi kan sigi nin kɛnɛ in kɔnɔ ni ala ka nɛɛma belebele de ni ala ka hɛrɛ ba de ye ni ala ka bɛnsema belebele de kuma tɛ ka fara a kan nin y'a san 10 ni kɔ dɔ ye sigi bɛ tugule ɲɔgɔn o ye ala ko de ye n'o tun tɛ o tun b'a sɔrɔ a dabila la an ka dɔnnikɛlaw minnu b'a dɔn olu y'a fɔ ko fɛn fɛn kɛra ala kama o fɛn in bɛ sabati a bɛ to sen na ما كان لله دام واتصل وما كان لغير الله انقطع وانفصل الله اكبر فين نوكر على دكما وفين على بفراكا وفين بتوسنا وفين بكنيتا تالي نيا دوي سانتا تقول من يغنى هل سانكلي مبلا ويهرا بادي هل لا دنا سوكلين سيكليما هل لا دنا أنك تكربا بورا دوني من فولا كدو من كه نو مننا أم بيا بمنا فنا كذاك عليك على دكما أو نانا على دكما من يويل لك على دكما ولو فرالين نيونكا على توسيكي أبدا الله أكبر أي هل ما نيوما هذا ما دين نيوما هذا ما دين يا دفلين بمامنا ni yo segere ka mage ni fendo yi funi setai ni seba ya banya yi masa indu ye se masade dese masate ay ama sifani dese ay o de ko so awon jigi kabo ka foni sigi hera drone ba kono ambe befo ka be wala nyumando do min tun kera folo nyankara mogo o ato balaji yafo kuma damnana ale min kene kara mogo ale min baka cibla kalu tani fla kono nana kana nunu segere kana udeme alakam fo kera sababu ye fo nim borala anti nyina ko amba fo ka wala nyuman Allahu akbar an dogo de do ajiru jara ko sobe Allahu akbar amasunya ayata bonon na wala na yo bara nyuma nka amba fo bara nyuma kono anoga ka katla ka duwa kai bara en kono ala ka sabati amen ala kan na deme amen ala kan na benshima amen bara mi mekela kalami be kela nyanyi ni mbe sena ala ko be ala kira tama amen sallallahu alaihi wasallam salim ni cigin kanyo na chama jirana na dugin kono sigin kono ya ani dugin to yoro ala ko chama jirana amen afen fe mana jirana ala ka to akelu wokile anga na fado sorala amen ambe doni min fara an kan nyumonka akelu wokile o kasra ambe na fado sorala amen ka juguma nin do ta ka banga nyum anga juguma wona anga chokro baya fo ko ni sigin ka nyogon ti fona kera sigin nyogon nay wal ma sigi min buñana naye na kene buñana naye wala sigi jamfara naye non ta ñokonte oy wuli balde imana kala batu fen fenna min tinni o ba soro ibala batu kelende la dote ni be salde la sali fembade nga ni be sal dronde la ni be sunna ibo dronde la ni be hijjila ibo dronde la ngani sigi alabatu nunum be de farale be nyogonka kana do nyogongolo ni sigi ka kadama o de ko so ale ka bonka teme sigi be abe mala ay mi fo nyade sigatola nga nyuma ye minye o yede mami bi tashike ni sigi nununa kala kira lame kala kila don kala kila nobo ibita sigi o sigila ala ka bara shite son ngani yako ala ka bara fen fen ni bake fika ngani de sirala kibena ke
ala kira de yo fanyi innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa Allahu akbar bara wo bara abed lonia angan yadira wala nini bara nunum beke mama ni be wuli bara ika wuli ni ngani yai ka shiri dusula ibita nin keneina ibita welil lame ala kama welili ibita ala kira ko wala me ibita ala kira ko nyanyini iba nyini ka ala kira kanu soro ika nyini ka ala kira la digi no kira mama la wala ikira mama ay jama'i nasa ikira wari bo baga yow ikira kuma kela yow ikira lamme baga yow ikira fanga bara la yow ikira hakili dita yow ikira sécurité yow ikira fem feñe sa en yorobe sorala Allahu akbar wa masayi masabade akelem bi se nyamina fo yore tise o chukoina anga ni tigi ninde yisigi ni na nyogo naw nambe wuli ka boya an kelen wo kelen be wuli ka boyande ka sara ka soro dafalen min yana fulugo ka musakaw ke kanin dla ani aminu be kumana ya ani emin be namu gelen yala ani ma were sigilum be kana me an kelen wo kelen bara fen fen kera ya abe sebe am be ka gafe kono Allahu akbar na fulo min ni na fulo tigi yabo abe sebe ne ka gafe kono ko ne na fulo imbo ne fili kuma min na balaje kala min ke ma rebe na min ke o be sebe na folotigi ka gafe kono nana ka fana yin kalanke ayi ni baraji so soro tigi sitse ko sara bana sitsi sola o fama sitsi sola ni ala kere yendete Allahu akbar ko femba de ani femba de soro o ambe ala de lala ko sabatani amin ala kira kanu damma amin ala kira mi ni ala mato to ay ciden temenew ube kelen kelen ube nana uka cide la se kana ala kira ka fana ka cide la se Allahu akbar ale de ciden ka cide melki yaw fe ciden do be min be bla ala kira no ala ina fo nasaraw fe isa tumbe kabla ala kira no ala ina fo yahudiyaw fe musa tumbe kabla ala kira no ala sallallahu alaihi wasallam ali bagaw fe bagan do be mi be bla ala kira no ala ka ci la sey nga on ya soro ala kira jati ayere ku ala ka ma bay ala ka no baga bay wodi kira on yere ka ci de Allahu akbar on fisara ka teme tawbe ka anye beda be ala kira ala ya di ala kira ma nyami aya dama o cuko de la ala kira da dan cuko mina sawra mina meleke o mo soro ay baga o mo soro ay dugu kolo mo soro sanfara wulum la mo soro on de yo soro Allahu akbar ala kira ala don nyami ka ala batu nyami on be ala batu tende baga on be ala batu nga on tan cuko tede ay ala yo fanya ka kitab boy kono nana ko foyte mi noti ala batu o foyte ibe min do te min do akaka kitab boy kono wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura Allahu akbar kan masabay ko aka kitab boy kono nana ibe min do te min do abede bele na do mani foyte inshaallah minti ala batu Allahu akbar abede be ala batu nga be ka ala batu nyaade be ala ya di awma ala kira yere ala batu nyami ni choko nyami ni ala yo damma Allahu akbar anyi femba de soro de anyi chaman soro ala kira bolo dunay kono nana amina chaman soro ala kira bolo halis saatuma sayatuma islami nyuma wo islami nyuma ni sa shera tigima itigi bala kire nyana sallallahu alaihi wasallam abisigi li kerefe inya boselem bala suma min bala kasa duma min bala obe ka boyka noro ya min bi poilala inyambola ke sababu ye ka sayak no yayima awde yoso awde yaso an kelo mo kele nambla la kabru kono ni nyini kali melikiya una na nyini ka o yoro en kono nana ala kirabe soro sallallahu alaihi wasallam kan deme ka sorna don kanye melikiya nunun kana se kan toro anga se ka jabi nyumawdi awde yaso ni wulili kera ka bantu mami jobatu mana ala kirade be soroye aya fa ka kitabu kono aya fo atoko aka hadisa kono kitabu min to tajul jami ko ale be soro lahara yoro saba
o yɔrɔ saba a bɛ sɔrɔ o yɔrɔ saba de la nabi ɲuman o cidenw bɛɛ bɛ kulela n yɛrɛ ko bɛɛ fo k'a to ala kira kelen ale bɛ kulela de n ka manto foyi tɛ ale jɔrɔlen ale basigilen don a hakili latigɛlen de don nka a jɔrɔlen b'a ka manto in de la ala k'a ma ko wadduhi kɔnɔna na wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ala kira a dooro ne masa in ala n b'i sɔn f'i ka wasa ala kira ko ala ma wa n ka masa n tigi i k'a dɔn n tɛ wasa cogo si la ka n ka maa ninnu kelen to tasuma kɔnɔna na n'anw y'o sɔrɔ an ye fɛnba sɔrɔ nka an kan k'a dɔn k'an ye fɛnba sɔrɔ an kan k'a ɲini k'a dɔn an ye min sɔrɔ juman dɔn an kan k'a dɔn ala kira ye jɔn ye n'an y'a dɔn o b'an dɛmɛ a kanuni na n'i ye ala kɔlɔsi adamaden ɲɛnamaya kɔnɔna na maa maa ye ɲumanya kelen k'i ye dunan in kɔnɔna na ɲumanya in kɛra cogo o cogo ni ɲumanya de don n'a y'o k'i ye k'i bɔ balanen wa k'i dɛmɛ fɛn dɔw la wa ka kɔngɔ dɔw bɔ i la wa i tun man kɛnɛ k'i furakɛ de wa tant que ko kelen de tun don n'a y'i dɛmɛ k'o b'o la fo ka t'i sa i tɛ ɲina ala kira dun y'o jɔyɔrɔ minnu fa a ɲɛ a ka ca nka an bɛ ɲinɛ ala kira t'a kan an b'a tɔ ninnu tanu a y'an kana kiti an ka ala kira t'a dɔn an ka jiro ja ala kira dɔn na bɛɛ k'i jiro ja o la bɛɛ k'i cɛsiri o la kalan min bɛ kɛ la yɔrɔ in na yan ɲɛɲini min bɛ sen na karamɔgɔ balaji bolo a n'a ka kalandenw u k'a dɔn fɛnba de b'u bolo dɛ diinɛ tɛ sɔrɔ abadan kalan ma kɛ fo kalan de ka kɛ ni kalan kɛra ka ban a tɔ bɛ sɔrɔ a la maa maa ko k'i bɛ ala bato i ma kalan i bɛ ka ala mɔ kɛ bɔ de ka d'a kan ala de y'a fɔ a k'a di kudusi kɔnɔ fa'arifuni qabla an ta'buduni a ye n dɔn san'aw kan bato o ye condition de ye i n'a fɔ a ko maa kana ne bato ni maa min tɛ n dɔn ne y'i tugu o dun ka ca bi dɛ o ka ca silamɛ kunda dɛ o de y'an to kɔ fɛn damadɔ de y'an to kɔ o fɛn damadɔ ninnu n'an y'an janto la sisan silamɛya bɛ san sɔrɔ dunan in kɔnɔna na walima i b'a fɔ silamɛw bɛ san sɔrɔ silamɛya bɛ san fɛn de silamɛya ale ma deli ka jigin kabini ala y'a kɔrɔta don min ale bɛ san fɛn de silamɛw de dɛsɛra k'ale sɔrɔ n'o tɛ silamɛya bɛ sanfɛ ni silamɛw farala ɲɔgɔn kan ka kalan in matarafa ka kalan kɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn o ye kelen ye filanan ka kalan in baara i mana doni min sɔrɔ o baara i kana fɔ k'i b'a da ɲɔgɔn kan dɔrɔn a ka fɔ k'i b'a dɔn k'i taara kalan kɛ nka i tɛ alabato la i tɛ foyi kɛ ayi o t'a kɛ cogo ye sahabaw tun tɛ ten sahabaw tun mana taa ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam cɛman ninnu n'u mana min sɔrɔ ni aya dɔn ni hadisa dɔn u bɛ taa o baara de fo ka tila o la u bɛ na dɔwɛrɛ ɲini ka fara a kan u ka musobaw minnu tun t'a sɔrɔ ka na n'u bɛ baara la du kɔnɔna na ni maa min cɛ bɔra ala kira bara i b'a kunbɛ da la anw ka musow bɛ u cɛw kunbɛ da la cogo min k'u bonya a tɔgɔ k'u ladon k'u ɲininka mun sɔrɔ la bi olu bɛ u cɛw kunbɛ de i ye mun sɔrɔ ala kira bolo mun jiginna bi cɛw b'o fɔ muso ninnu ye o muso ninnu fana b'o ta ka baara kɛ n'a ye ni kalan kɛra baara ka kɛ ni kalan ye ni baara kɛra ni kalan ye denw ka mara silamɛya sira la n'an y'a nin saba in an y'an janto nin na an kalanna an ye kalan to don da la an ye baara kɛ ni kalan ye ka mara kɛ ni diinɛ ye sisan an bɛ bɔ a nɔ la mɛ ala deli sa masa ɲuman in a bɛ deli ni fɛn fɛn ye alakiraba in kosɔn ani fɛn fɛn ni ala bɛ deli n'o kosɔn n b'a ɲini o ala in fɛ o kosɔn nin suba in kosɔn ala ka mako ninnu bɛɛ ɲa ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛw bɛɛ ma ala ka kɛ sababu ye an ka diinɛ in ka ɲa an bolo an bɛ baara in daminɛ ni o ala tɔgɔ ye o ko tɛmɛnen kɔ an bɛ sali alakira muhammad kan sallallahu alaihi wasallam a n'a so dinge sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ minnu dugura kɔ fo ka taa se lahara jodo ma an b'a ɲini ala fɛ kunnadiya dafalen ala k'o kan bɛɛ ye ala k'o kan ɲɛ alakira bonya kama su in hɔrɔma kama sɔli ala rasul musa n'o bɔra yen n'ala sɔnn'a ma bisu in na an bɛ an bamuso ale ka kɛnɛ kan n'o ye Ami Sidibe ye an bamuso min
kira kanu bala Allahu akbar sabula mawo ma be nin kene ɲɔgɔnna sigi ala kira tɔgɔ la na ka nin ɲɔgɔn koba kɛ ko a kɛra kira kanu de kama o kuma la i tigilamɔgɔ ye koba kɛ sigato la de a belebeleba an bɛ duwawu k'a ye o n'o ka kan an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an n'a dɛmɛ amin ya rabbi ala k'an n'a sabati amin a n'a denw a n'a balimaw a n'a teriw a n'a sigiɲɔgɔnw na fo ka taa se quartier in yɛrɛ bɛɛ ma ani kayi bɛɛ Allahu akbar nin hɛrɛ in bɛɛ bɛ kɔ a kɔnɔ sigato na a ye bonya min k'an ye na a sara bɛ ala de bolo sigato la musa n'an bɔra yen an b'an karamɔgɔ fo na o fo fisiriwale ye kafiri de afimande an karamɔgɔ alimul allama haydara fahimul fahama haydara baharul buhuru haydara badrul buduru samsu sumusu haydara muhyil bai'a faridu dahrihi wa wahidu asrihi as-sayyid sharif usman madane haydara ala ka hera ka na amin ya rabbi ala ka na dɛmɛ amin ala ka na laban ay ne ale tɔgɔ fɔra silamɛ bɛɛ bɛ nisɔndiya an bɛɛ wallahi sigato la an filɛ sigilen a mɔkɛ ka kɛnɛ de kan tiɲɛ ala kira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam wasalim a ko a y'aw denw lamɔ na ni koɲa saba ye adibu awladakum ala salasata khisal Allahu akbar a fɔlɔ kɛra juman ye a ko hubbu nabiyikum Allahu akbar aw ka nabi ɲuman o kanu Allahu akbar skei kangandenw lamɔ ni kira kanu ye n ko kira kanu bɛ dɔn yan mawudu kɛnɛ kan sigato la a ka siraw bɛ lakali yan na a ka lahalayaw bɛ ɲɛfɔ yan a yɛrɛ ye mun kɛ o bɛ ɲɛfɔ yan de a ko mun ka to o bɛ ɲɛfɔ yan de jogo ɲumanya minnu tun b'a la o bɛ kalan nin kɛnɛ ninnu de kan ko ka denw kalan ale ala kira kanu na u ka lamɔ n'o ye Allahu akbar sigato la a ye juman ka filanan ye wa ahli baitihi nin de ye n ka dalilu ye Allahu akbar n'i b'i yɛrɛ kalama bilahi i tɛ ban kira ka ahlu baiti si ayi o tɛ kɛ dɛ jango an karamɔgɔ haydara skei haydara wallahi maa o maa kɛra a fɛ ala ye hɛrɛ k'i ye sigato na an b'a ɲini ala fɛ ala k'a n'a dɛmɛ amin ya rabbi si min b'a la ya rabbi ala k'a ɲɔgɔn fara kan min ka caw ye amin a ka laɲini ye mali silamɛya a ka se ka sabati mali silamɛ bɛɛ ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a y'o bori min kɛ kabini kunungo fo bi a ma sigi kɔ o bɛnna da o da ma a ka nafolow taara a la a yɛrɛ ye boriboriw k'a la a ye sɛgɛnw k'a la a ye ɲɛniw k'a la a ye tɔɔrɔ sɔrɔ a la a lagosira o baara in na a nenina o baara in na nka a ma sigi kɔ a seyidi sharif usman madane haydara kumala mali silamɛ bɛɛ b'a fɛ a bɛɛ fo ni maa min t'i yɛrɛ kalama sigato la sabula ala kira y'o de fɔ san y'o de f'i ye ka kɛ ale fɛ ani ka k'a somaw fɛ Allahu akbar a sabanan ye juman ye wa qira'atul qur'an Allahu akbar ko tɛmɛnen kɔ an karamɔgɔ folen kɔfɛ anw tɛna kuma janya koyi bamananw ko ten ŋanatigiya o de ka fisa ni ŋanaya ye wallahi a ye ne ni bunaɲang mana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan ne dɔgɔkɛ don kɛnɛ y'a ta ye wallahi billahi ne kan ka fɛn o fɛn fɔ ale b'o bɛɛ de fɔ k'o ban ne yɛrɛ ta n'a yɛrɛ ta wa a b'a dilan hali ni ne kun kumana a tɛ tɛmɛ o kan o tɛmɛnen kɔfɛ alhaji bunaɲeng kayikaw ka dangelen ale nana kana kɛnɛ in tɔ ɲɛnɛmaya a ye min fɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ ni ala sɔnna bi kan ka bɛn le 15 de don ni ala sɔnna bi kan ka bɛn le 15 ma le 15 12e mois 2017 an b'o de la ni ala sɔnna tubabu san kalo 12nan a tile 15 an bɛ kayi liberté ni ala sɔnna an bɛ kɛnɛ min ka kɛnɛ kɔrɔ don san o san an balimamuso n'o ye Ami Sidibe ka fara ni kalanden tɔw kan
ka fara karamɔgɔ min b'u kalan n'o ye Balaji Baro san o san u bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ani sigiɲɔgɔnw ani Sidibe kunda bɛɛ ka fara balimaw tɔw kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ka mawuludu k'u se ka ala ɲinaya san 15 de ye nin baara in bɛ sen na ko ko n'a daminɛna Ala kama a bɛ laban a bɛ to sen na fana nka ko ko n'a ma daminɛ Ala kama a tɛ to sen na a tɛ laban o la Ala sɔnna saro an sigira nin kɛnɛ kelen in kan ka nin su kelen in ɲɛnamaya ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Ala y'an balo ka se ɲinan ma Ala sɔnna ka ɲinanta in latigɛ ka bɛn su in na ma o la Ala sɔnna ka an kɛrɛnkɛrɛn an ka sigi nin kɛnɛ in kan nin nɛnɛ in na nin sumaya in na k'an ka ciw to yen ka fara ɲɔgɔn kan ko an bɛ nisɔndiya ni Mustafa ye k'a ka kɛnɛ ɲɛnamaya k'a bangeni nisɔndiya kɛ k'a bonya yira ko e y'i ka baara to yen ka sigi o de la yan o ye kuma da dɔ de ye lahara diɲɛ na yan mago ɲɛ sira de fana don o la an b'a deli Ala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin kɛnɛ in kan ni kɛnɛ in tigi sababu ye hami fɛn fɛn b'an na Ala k'a bɛɛ dilan banabaatɔ kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'a da n'u ma degun bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka tɔɔrɔ la a wulibaa ye Ala de ye Ala k'a wuli k'a bɔ an n'u an bɛ cɛ min ka kɛnɛ kan ale de ka fisa Ala ka danfɛn bɛɛ ye a ka bon Ala ka danfɛn bɛɛ ye a ka di Ala ye a ka danfɛn bɛɛ ye ale t'a yɛrɛ bonya yira dɛ ale bonyali bɛ wajibiya de ye ka sɔrɔ a t'a yɛrɛ yira t'a fɔ mɔgɔ si ma a ye n bonya a ye n ka mawuludu kɛ a ye kira t'o fɔ parce que dɔw filila yen de k'a m'a fɔ an k'a kɛ mais kira b'a fɔ cogo di an k'a kɛ ne mɔdu bangeni a ye nisɔndiya n'o ye a y'o ɲɛnamaya kira b'o fɔ cogo di ni kira da y'o fɔ k'o ka kɛ kira jɛɲɔgɔnw tun kan ka bɔ a kɔ de parce que o kɔrɔ a bɛ bonya de ɲini a bɛ bonya de ɲini mɔgɔ yɛrɛ ka kɔrɔta bɛ fɛn o fɛn na mɔgɔ yɛrɛ zaati i ka kɔrɔta bɛ fɛn o fɛn na n'i b'i ko dɔn i da t'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ de kan k'a fɔ a y'a to an ka nin k'an kɔrɔkɛ ye dɛ a y'a to an ka nin k'an ka alimami ye dɛ a y'a to an ka nin k'an karamɔgɔ ye dɛ an karamɔgɔ ni bonya ka kan a y'a to an ka nin k'a ye a bɛ ni nin kɛra a bɛ bɛn a ma mɔgɔw de kan k'o ye k'o fɔ mais karamɔgɔ yɛrɛ man ka n'i sigi a ka kalandenw cɛ la a ye n bonya dɛ est ce que o kan ka kɛ n'o kɛra est ce que jɛɲɔgɔn b'o karamɔgɔ la wa a karamɔgɔ b'a sen na don o don a bɛ takisi ta la aw ka ca maa 100,000 ye aw ma se ka hakilisi sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka mobili ɲini k'a d'a ma k'a bɔ senna taama na fo karamɔgɔ yɛrɛ k'aw sigi a tɛ mobili san ɲɛ wa est ce que aw bɛ yen wa aw tɛ yen o aw kan k'a dɔn ko an karamɔgɔ ni senna tagama man kan mɔgɔ dɔ de kan ka sɔrɔ jama na min b'o fɔ mais karamɔgɔ yɛrɛ tɛn'i jɔ kɛ k'a fɔ a ye nin kɛ n ye ale ka bonya sira kan n'o kɛra dɔrɔn a kan ka bɔ o kɔ k'o tɛ Ala nɔfɛ Ala kira ka degun yɔrɔ tun bɛ yan de o kama kira yɛrɛ ye mawuludu bonya mais a da m'a fɔ mɔgɔ k'a bonya kira tun bɛ ntɛnɛn sɔn ntɛnɛn o ntɛnɛn kira tun b'a sɔn a bɛ kitabu min kɔnɔ Sahih Muslim kɛlɛ t'a la dɛ a bɛ karamɔgɔ bɛɛ ka kitabu la maa o maa kalan na a sɛbɛnnen don i bolo yen kira tun bɛ ntɛnɛn sun o y'a ɲininka ko i bɛ ntɛnɛn sun mun kosɔn a ko n bɛ ntɛnɛn sun parce que n bangena a la a bɛ ka ntɛnɛn min sun a wolola o ntɛnɛn de la wa kira ye ntɛnɛn min sun est ce que a bangena o don de wa ayi a bangena tɛnɛn don de la min tɛmɛna tɛnɛn don a ba y'a bange o de la ka bɛn nin kalo in tile 12 ma a kɛra ka bɛn tɛnɛn don de ma min tɛmɛna san 40 kɔ tɛnɛn kira bangena tɛnɛn min na o tɛnɛn in tɛmɛnen san 40 kɔ kira ye tɛnɛn sunni daminɛ u ko a ma i bɛ tɛnɛn sun mun na a ko parce que n bangena na a bɛ ka tɛnɛn minnu sun o tɛ a bangena o tɛnɛn in na dɛ a bangena ka bɛn o ɲɔgɔnna don de ma a bɛ k'o de sun est ce que anniversaire bɛ tɛmɛ o kan wa a bɛ tɛmɛ o kan a bangena tɛnɛn min na o tɛmɛna san 40 kan a bɛ ka tɛnɛnw sun ka taa
tɛnɛn tɛnɛn a bɛ sun u k'a ma ko mun na ko parce que wulutu fihi n bangena na mawuludu bi dan yan de kira yɛrɛ ye ntɛnɛn sun ko parce que ale bangena ka bɛn ntɛnɛn ma kabini ye mawuludu banna kira ti dɔwɛrɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan wa n'a kuma ɲininka a tɛ kuma dɛ u y'a ɲininka de ko mun na i b'a sun a ko n b'a sun sun bɛ kɛ ala ka donbaw de la an bɛ jumadenw sun o kɔ tɛmɛnen kɔ asura denw bɛ sun arafa denw bɛ sun donbaw de bɛ sun alabato bɛ kɛrɛnkɛrɛn donbaw de la a don bonya kama a n'a jɔyɔrɔ kama o kumana kira y'a bange don fara donbaw kan ko ka alabato k'a la tant que kira ye alabato a la dɔrɔn kuma banna foyi tɛ a tɔ kɔfɛ ni hasidiya tɛ a n'an tɛ mɔdu yɛrɛ fɛ a banna n'o tɛ a ye bato dɔ de kɛ sun tɛ bato dɔ de ye wa sun bato dɔ de tɛ wa seli tɛ bato de ye wa hiji tɛ bato de ye wa ɔ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'u waaju o ye catiribɔ de ye o ye catiribɔ de ye wa ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'ala kira yɛrɛ f'u ye o ye catiribɔ de ye n k'o fana ye bato dɔ de ye ça suffit que bato dɔ ka kɛ kira fɛ a bangedon na dɔrɔn an ka da la dɔrɔn ko bato dɔ bɛ se ka kɛ ja kira bangedon na o kira y'a ka mawuludu kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun de dɔgɔkun o dɔgɔkun mawuludu bɛ dan yen de mais anw b'a kɛ de san o san anw ma foyi k'a la anw dɔgɔ anw kuntala surunyara kojugu ala kira ka hakɛ la tuma min na ala kira yɛrɛ jɔra n'a kɛli ye dɔgɔkun o dɔgɔkun fo ka taa s'a ka saya ma a ma dɔgɔkun kelen bila walahi san o san ka dɔgɔ o la anw deselen da de bɛ nin kɛ ka kira bonya n'a ye ka fara a kan a bangedon bonyani na sabula ko in bɛɛ y'ale de ye kira de ye kotigi ye dɛ ko o ko tigi b'a la silamɛya in tigi muhamadu don dɛ ni kira dɔgɔyara i bolo i ka bato ti minɛ kira dɔgɔyara maa o maa bolo i b'i janɛmɛ kɔnɔ seli tɛ sun tɛ i biri fo k'i kan kari ala t'i yafa i ma kira dɔgɔyara maa o maa bolo kisi cogo t'i la o de la don dɔ la kira nana ka sahabaw sigilen sɔrɔ u bɛ ka kuma nabi ɲumanw kan parce que silamɛya jugu ye politiki dɔ de kɛ ka silamɛya kɛlɛ kabini kunu kabini kira tile la fo bi a politiki bɛ yen formation américain don formation américain don a politiki ye jumɛn ye fɛn o fɛn n'a ka bon min ni fɛn in nana a ɲini k'o dɔgɔya ani min nana o bɛ dɔgɔya bilahi ni mɛtiri dɔgɔyara kalandenw bolo kalan nafa tɛ sɔrɔ mɛtiri min bɛ kuru k'i kunna n'i tigɛra o la n'o dɔgɔyara i bolo a ka leçon tɛ bonya i bolo fiyewu ni wajulukɛla dɔgɔyara a bɛ kuma minnu fɛ ma n'a dɔgɔyara u bolo a bɛ min fɔ barika t'a la bilahi a bɛ min fɔ baara tigɛ n'a ye e min bɛ ka wajulu kɛ n'i dɔgɔyara i bɛ kuma minnu fɛ ma n'i dɔgɔyara olu bolo i kɛra zere ye olu bolo i bɛ min f'u ye est-ce que o bɛ bonya wa politique américain nana ni nin de ye contre silamɛya k'a ɲini k'ala kira yɛrɛ kɛ zero ye ka mɔgɔ dɔw former ka na ka don silamɛya la u k'ala kira fɛgɛya mɔgɔw bolo o tun bɛna k'u kan kɔrɔta a kan sanfɛ de ka pɛrɛn a kunna n'u bɛ kuma u bɛ pɛrɛn a dɔw b'u kari ka don a musow ka so kɔnɔ ala ko a bɛ na taa ni ma jɔ n jɔyɔrɔ la n ka diinɛ bɛ bi sabu ni nin cɛ in dɔgɔyara diinɛ ko banna ala ko heyi muminun aw minnu k'a daminɛ ala la ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'd a ko heyi aw muminun ne ala kuma ka don aw minnu ko a bɛ n fɛ cɛ min b'a bolo a t'a dɔn nka n ti jɛ n'a ye n'a bɛ kuma a kan ka kɔrɔta a kan sanfɛ a ka bon o ma dɛ ka n'i jɔ ka pɛrɛn a kunna o mɔgɔ tɛ dɛ wa n'i bɛ kuma kana kuma bange a ye komi a bɛ kuma bange ɲɔgɔn ye cogo min wa n'a b'a wele a kana wele komi a yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn wele cogo min Shaka Bugari Usmani la ya Rasulallah ka t'i jɔ Mamadu ala ko la ya Rasulallah
ya nabi Allah ibi majigide ki kanjigi ka kuma fe ni bonya yi o mɔgɔ de don fo ale ka bonya pour que a bɛ min na o kana dɔgɔya ka tila k'a fara kan wa n'a ma bonya bi kɔ bi ɲɛ ni maa o maa kan kɔrɔtara n ka kira kan sanfɛ i ye bato o bato kɛ n b'a bɛɛ kɛ zéro ye k'i kɛru jahanɛmɛ kɔnɔ nin bɛ kuranɛ kɔnɔ suratul hujurat ka tila ka ala kira musow minɛ cogo f'u ye maa kana kari ka don a ka so kɔnɔ maa kana wele kogo kɔfɛ ka tila k'a fɔ kira ye minnu b'i wele kogo kɔfɛ nalomaw dɔw ti ko dɔn inna allazina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun minnu b'i wele ka sɔrɔ u ɲɛ t'i la dɛ u caman bɛ yen fali kunkolo de b'u la mɔgɔ dɔw ka fali kunkolo b'u la nin bɛ ka fɔ sahabaw de ye sahababaw minnu tun bɛ ala kira entourage la n'u ma se ka ala kira valeur se a hakɛ la ala ye sɛbɛ f'u ye n'i ye fɛn fɔ kira ma ala tun bɛna ka kira ka jaabi kɛ a y'a ka denbaya fara ɲɔgɔn kan don min ka diinɛ f'u ye abu lahabi ko tabban laka ko halaki b'i ye o yɔrɔ bɛɛ ala ko tabati yada abi lahabi وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد فمغو بسران كاكلا فتري سلا كنت باتي هذا ما ينده فوي تالا فوي تباتي هذا دو de ko kira ma ki hala kira ala ko e de tiga flak karli kono o de tabati hada yi yada ye bolo fila de c'est-à-dire n'i ko bolo fila karila dɔrɔn fanga banna mɔgɔ bolo de y'i ka fanga ye ala ko Abu Lahabi bolo fila de karila a bolo fila ta tiɲɛna a yɛrɛ ta tiɲɛna a ka nafolo ta tiɲɛna a muso ta tiɲɛna a ka sɔrɔ bɛɛ ta tiɲɛna wa n b'a don jahanɛmɛ na parce que a sera ala ka ala ni ma a sera ala terikɛ ma ala terikɛ Muhammad ala kira fa de ye nin ye mais ala y'a nini kuranɛ kɔnɔ k'a bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ ko parce que a sera a den ma a den min ka bɔ ale ala bolo Walid ibn Mughira ta ye kira dɔgɔya ala ko kira ma kana fɛn fɔ ɲɛngo don yɛrɛ bonyana don nkalontigɛla don sinji farala don mɔgɔ ɲuman tɛ baara ɲumankɛla tɛ a ŋaniya man ɲi wa nin bɛɛ kɔfɛ ɲɛmɔgɔden don kuranɛ kɔnɔ k'a neni ko tankɛ k'a tanna laban Mamadu kana dimi de a ba ye jɛnɛya kɛ k'a wolo u b'a danbeya ka taa min ma k'o y'a fa ye o t'a fa ye i da bɔ a da la ɲɛmɔgɔden ala min ye kabakolo dulon ka dugukolo fɛnsɛn n'a bɛ su ko a bɛ dugu jɛ saya ni balo bɛ ala min bolo o de bɛ k'a ka jɔn dɔw neni Muhamadu nɔfɛ fo k'a kɛ ɲamaden Walid ibn Mughira a taara a ka so a taara a ko a ba ma ko n ba n mago b'i la an ka ɲɔgɔn ye n'a ba ye ɲɔgɔn ye a ko a ba ma ko kumaba fɔra bi dɛ nin don makan bɛɛ maa si t'a ka ɲamadenya dɔn notable don a don dugu notable ba don se b'a ye tɔgɔ b'a la dawula b'a la wari b'a kunna a denw ka ca den b'a bolo a ka ca mais ja halala tɛ mais ale yɛrɛ t'o dɔn maa wɛrɛ t'o dɔn f'a ba kelen ani Muhamadu ka ala mais i man ka se min ma n'i sera o ma min man ka fiyɛ a bɛ fiyɛ i man ka se min ma n'i sera a ma i t'a fɛ ka min mɛn i b'a mɛn mun kɛra a taara u ka so a ko a ba ma ko n ba Muhamadu n'a sera ɲɔgɔn ma ni Muhamadu sera ɲɔgɔn ma n ba Muhamadu ye ka ala ye neni a ye fɛn o fɛn fɔ n ma a bɛɛ jogo bɛ n na nka n ba kuma dɔ fɔra n tun t'o dɔn ko o bɛ n na dɛ a ko n ye ɲamaden ye k'e ye jɛnɛya de kɛ ka ne wolo ko n fa in tɛ n fa ye n ba tiɲɛ fɔ n ye n'o tɛ n b'i fa dɛ wulibali fɔ n ye n ba ne t'a dɔn n yɛrɛ la n ti maa yɛrɛ dɔn min ko a b'a dɔn mais n ba e b'a dɔn kɛ
kuma in n'a ka kɛnɛ n'a man kɛnɛ n ba e b'a dɔn dɛ a ba ko a ma ko n den a ko Mamadu ka Ala ye tiɲɛ fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i ye ɲɛmɔgɔden yɛrɛ yɛrɛ de ye f'a original i tɛ hali local ye fiyewu original yɛrɛ de ye sabula ne furuli fa ma nafoloba tun b'i fa fɛ mais n den i fa kun ti cɛ ye ka bɔ waritigi ka furu la o nata n tora la yen ka sɔrɔ a tɛ cɛ ye n den ne n'i fa ka bagangɛnna de sera ɲɔgɔn ma e wolola o de fɛ n'o tɛ i fa in t'i fa ye koyi e ye sagagɛnna den de ye Mamadu ka Ala ye tiɲɛ fɔ dɛ wa maa si kun tɛ nin dɔn ne ni sagagɛnna in kɔ i fa sa kuma mɛnna nka a den t'i ye dɛ i ye ɲɛmɔgɔden Mamadu n'a ka Ala kun bɛ tan de anw ko an b'o de bonya ko mun na an b'a bonya an b'a bonya ko parce que Ala y'a bonya an b'a bonya ko a bonyani o b'an jiidi k'an gɛrɛ Ala la k'an kodiya Ala ye ka Ala yafa an ma wallahi an ka Ala bonya an k'an yɛrɛ bila yen maa o maa ka bon i bolo i b'o bonya b'a fɛ e yɛrɛ dɔrɔn e yɛrɛ kana kilasi la an ka Ala bonya an kana ni e ye i karamɔgɔ n'a ka di i ye a ka bon i bolo i fa a ka di i ye a ka bon i bolo ni mɔgɔ dɔ y'a bonya ka ɲumanya k'a ye o bɛ digi i la de wa a taara o bɛ diya i ye de ko ninnu faamu ka nɔgɔn hali yɔrɔ janw tɛ n ko hali yɔrɔ janw tɛ i den taara sugu la ka na ani dulokini dɔw nana ko dɔ y'o d'a ma ala hali ni t'a tigi dɔn a ko bɛ diya i ye ni den dɔ de ye nin complet in d'e ma n fa dɔ ye nin complet in di ne ma sabu e den ka di i ye i b'a fɛ dɔ ɲɛna ma ka duloki don a kan na o bɛɛ n'i ni ma kojugu i bɛ dimi o la wa i bɛ dimi nka ni dɔ y'a bɔkisɛ k'a ɲin kelen kari a natɔ la n'a da joliman ser'i ma o bɛ bɛn i ma mɔgɔ bɛ min fɛ a ka bonya ye a ka di i ye Ala bɛ Muhamadu fɛ wallahi Ala kɛra bonyani t'an jidi foyi la ni kɔrɔta ni kunnandiya ni kisi ni lafiya tɛ mawuludu de bɛ jamana in basigi a kana siga a la dɛ o de la ni mɔgɔ min bɛ taamulu kɛ i bɛ jate minɛ karamɔgɔw lajɛ waliyiw lajɛ Ala niw lajɛ belebelew lajɛ maa o maa kɛra getura ye nin diinɛ in na k'a sera ka kolo kari a tɔgɔ dɔnna mɔgɔw ka bonya ni tanga b'a kan a bɛɛ ye Mamadu bonyabaw de ye k'a daminɛ sufi kangarabaw la ka taa se karamɔgɔbaw ma ka taa se waliyubaw ma ka taa se sɛkubaw ma ka taa se belebelew ma belebele o belebele tɔgɔ dɔnna nin diinɛ in na a bɛɛ ye mawuludukɛla de ye mɔgɔ si t'u la min tɛ mawuludu kɛ kana sigi a la fiyewu mais minnu b'a dɔgɔya minnu b'a sabote e bɛ maaba dɔw la wa mawuludu k'a sabote k'a dɔgɔya est ce que i ni Ala cɛ i bɛ maaba dɔn u la wa o tuma na a ye mawuludu ɲɛnamaya cɛ min ka bon Ala bolo danfɛn bɛɛ ye n'i y'o bonya Ala b'i bonya o de la n y'a f'i ye politique américain nana ni politique min ye k'Ala kira ko bɔ dusukun na u tun bɛ nin de kɛ ka pɛrɛn kira kunna k'a wele so kɔfɛ dɔ yɛrɛ delila k'a fɔ ko laadiri tɛ kɛlɛ kɛra k'a ban kira ye ganima tila ganima tilalen k'a ban dɔ nan'i jɔ k'a bolo si kira ma a ko Muhamadu e tɛ laadiri ye fiyewu i ma tile nin bɛɛ nana ka se ka kira sabote u ye mɔgɔ dɔw former ka mɔgɔ dɔw labɛn olu kana tuubi ka don silamɛya la c'est-à-dire u bɛ to ka kira tigɛr'u ma u bɛ kira tigɛr'u ma u taara kɛlɛkɛyɔrɔ dɔ la fɛn dɔ bɛ da so kan quoi mɔgɔ bɛ sigi a kan kɛrɛkɛ i b'a da so kan ka sigi a kan o cɛ ɲumanin dɔ tun bɛ kɛlɛ ganima wari la a tununa dɔrɔn dɔ ye o nafiki dɔ y'i dɛ kɛrɛfɛ ko maa wɛrɛ m'a ta Mamadu kɔ a b'a fɛ ka kira sabote quoi ko kira de ye nin fɛn in ta
ala ye kuranɛ aya jigin ko wallahi ko nabi ɲuman tɛ se ka janfa kɛ fiyewu nabi ɲuman ka dɔ ta silamɛw ka wari la ka sɔrɔ a ma d'a ma ko kira t'o kɛ don na u y'u former misiri kɔnɔ ka n'u sigi c'est-à-dire u bɛ ka dɔ wɛrɛw bonya yira ka kira dogo quoi dogo Ibrahima Ibrahima kun ye ala teri ye koyi nabi ɲuman ba don u y'a fili tasuma la tasuma ma se ka foyi k'a la Ibrahima dɔ y'o fɔ dogo ko n ko Musa kun ni ala bɛ kuma de a bɛ taa turu sinna kulu la ni ala bɛ kuma dogo ko Isa dun Isa de ye ala ka kabako ye a fa ma dɔn fa t'a la a ba y'a wolo ka sɔrɔ fa t'a la wa Isa a bɛ suw kunu a bɛ ɲɛfiyɛntɔw ɲɛ yɛlɛ a bɛ banabaatɔw ka bana furakɛ c'est à dire ka mɔgɔ wɛrɛw bonya fɔ kira ka misiri n'a ka so de tun bɛ tugulen ɲɔgɔn na ni kira tun b'a ka so kɔnɔ fɛn fɛn bɛ fɔ misiri kɔnɔ a tulo b'a bɛɛ la kira ka so hali sini n'i taara a kaburu bɛ misiri in kɔnɔ yen de parce que kaburu filɛ kira ka so de kɔnɔ kira ka so ni misiri bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn na bi misiri de nana don kira ka so kɔnɔ kaburu bɛ yen bon o tuma na n'i bɛ misiri kɔnɔ fɛn fɛn n'i bɛ so kɔnɔ min bɛ misiri kɔnɔ i b'a dɔn bon kira bɛ misiri kɔnɔ a tulo b'u baro kɛ kan na u bɛ ka nabi ɲumanw ta k'u ka bonya fɔ a yɛrɛ nisɔndiyara o la parce que mɔgɔ wɛrɛ tanuni o ti gɛlɛya ŋaniya ɲumantigi ma mais mɔgɔ wɛrɛ tanuni bɛ gwan hasidi la a ma ala kira degun fiyewu mais u tilala min kɛ kira bolo dɔ bɛna fɔ an yɛrɛ ka belebele in b'an bolo yan an yɛrɛ ka belebele in b'an bolo yan cɛ min zana yɛlɛnna kini min taara fo kabakolo bili 7 la min taara fo hadaratul ilahiya la min ni ala kɛra kana kaba kausayni aw adna kira bolo dɔ bɛ n'i da se ale yɛrɛ taama k'o fɔ tari k'a nɛgɛ don mɔgɔw la ni min nana o ka bonya u bolo n ka maasi ma kuma cɛ nin ka jugu dɛ i ka bon i ka mɔgɔw y'a dun i ka bon nka o bɛ k'i ka bonya dogo ka tila ka dɔ wɛrɛw ta yɔrɔ janw na minnu sakuma mɛnna k'olu jira nka e bɛ yen da tɛ ka se e ma maasi ma fɛn fɔ kira yɛrɛ bɔra ka na a bɔlen ka na a ye min fɔ e k'a lamɛn bani a bɔra ka na a ko aw ye min fɔ Ibrahima k'aw tɛ Ibrahima dɔn la ilaha illallah aw tɛ Ibrahima dɔn a ye fɛn fɔ Ibrahima k'a don kabini wolola o m'a mɛn a ko aw ye min fɔ Musa kan aw tɛ Musa dɔn ne de kama aw ye Musa dɔn sabu ne de ye Musa tɔgɔ fɔ kuranɛ na ko ala ko ten aw jɔnni fa ye Ibrahima tɔgɔ fɔ aw ye aw jɔnni bɛnkɛ ye Musa fɔ aw wolola n'a tɔgɔ ye wa ne de ye Musa fɔ a ye ani ala tun bɛ kuma ne de y'a fɔ a ye wa aw t'a dɔn fiyewu kira ye fɛn fɔ Musa ka o yɔrɔ la kabini u wolola o m'a mɛn a ko Mariyama den Isa jɔnni ba y'a ko fɔ a jɔnni ba y'a fɔ kabini aw wolola a ye Isa tɔgɔ mɛn ne de ye Isa fɔ k'a bonya yira a tun bɛ su kunu ne de y'a lakali kuranɛ kɔnɔ ala ka ci la ala kɛra nana fɛn fɔ Isa kan kabini u wolola o m'a mɛn a tilalen a ko ana khayru ashabul yamini ana khayru sabiqina ana atqa walada adama wa akramahum ala Allah wala fakhra ana akram al awwalin wala akhirin wala fakhra lam yaltaqi abawayya ala sifahin qat wala fakhra أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فقر وبيده لواء الحمد ولا فقر وما من نبي يومئذ آدم فمن سواه إلا تحت لوائي وأنا أول من تنشق عنه الأرض ولا فخر أنا أول الناس إذا بؤسوا وقائدهم إذا وفدوا وخطيبهم إذا أنصتوا وصفيهم إذا خسروا ومبصرهم إذا يئسوا
a ye nin modamadenw fɔ k'a dati a ko bɛɛ y'i da de ne ka si ma fɛn fɔ aw t'a dɔn ko cɛ dɔ b'a yɛrɛ u bolo maa o maa bɛ lahara n ka kusa a bɛɛ ye ala ye maa o maa da k'i bɛ ɲɔn ne ka bon n ka bon ala bolo i ye n ka di ala ye i ye n ka kusa i ye ala ɲɛsiranɲɛ b'a bɛɛ n ka kusa a bɛɛ ye ne de bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ an fa adama ye den o den wolo an fa adama den tɛ dugukolo kan min bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ ne muhamadu kan wa ne de ka bon ala bolo ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan mɔgɔ o mɔgɔ tɛmɛna kunun ne ka kusa a bɛɛ ye maa o maa bɛ na yanni diɲɛ wuli cɛ n ka kusa a bɛɛ ye ne ma tɛmɛ mɔgɔ si fɛ min ye jɛnɛya kɛ i si kɔnɔ siɲɛ kelen ne muhamadu an fa adama den bɛɛ kuntigi ye ne ye waso tɛ a ye nabi ɲuman minnu kofɔ musa isa ibrahima ninnu bɛɛ bɛ ne ka pitiniw de don lahara u bɛɛ n ka pitiniw de don ne jɔlen nin kelen tɛ se ka kuma n'a kumana a bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ a bɛ ka minnu tanu lahara ne ɲɛ o ɲɛ tɛ kuma ala ɲɛ kɔrɔ n'aw ser'u ma u bɛ bɔ aw kɔrɔ olu yɛrɛ jigi bɛ ne de kan a bɛ ka kuma minnu ka bonya kan ta k'a fɔ dɛ olu jigi bɛ ne de kan lahara ibrahim jigi bɛ ne de kan an fa adama jigi bɛ ne de kan musa ni isa jigi o jigi b'u la lahara ala ɲɛ kɔrɔ ne muhamadu don bonya darapo in bɛ ne de bolo u b'a duguma de olu bɛɛ ye ne ka pitiniw de ye lahara bonya darapo in bɛ n bolo kaburu bɛ bɔ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min da la n'a bɛ kunu ka jɔ ne de don ibrahima tɛ se ka wuli ne ɲɛ n'a wulila ɲɛ a t'a se fila musa ni isa tɛ se ka wuli ne ɲɛ dugukolo bɛ bɔ ne muhamadu fɔlɔ de da la ne de fɔlɔ bɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔ lahara ni mɔgɔw jɛrɛ la ne de bɛ na n'u ye k'u jira ala la ne de bɛ kuma ni bɛɛ da de na an bɛ bori ka taa adama yɔrɔ adama b'a fɔ ne ala ye ne da k'an bonya k'an bila alijinɛ kɔnɔ ka fɛn bɛɛ daga n ye ko n kana jiri dun n y'a dun an kɛlɛla a ye n gɛn a ye n labɔ n nana dugukolo kan yan n sara n ka alijinɛ jiri dun ko a kuma bɛ na fɔ bi de ko ne ka bila aw ɲɛ a ye bɔndalan tɛ bilahi an fa adama ne mana taa bila aw ɲɛ ko n b'a jira ala la ni ala ye n yɛrɛ minɛ dun n ka sira tɛ den si la n mago tɛ maa si la bi n jaga seere a kana kɔse ma dɛ an fa adama lahara n'a bɛ taa ne ko an k'a tɔgɔ bɔ an da ko a b'a yɛrɛ ɲini an bɛ boli ka na ibrahima yɔrɔ ibrahima b'a fɔ ale tɛ se ale tɛ se ale ibrahima bilahi a tɛ se an bɛ boli ka na musa yɔrɔ musa b'a fɔ ale tɛ se ko dɔw tɛmɛna ale ka histoire la a ma bɛn ale ye do bolokuru a taara lahara ale bɛ se ka n'i jɔ ala ɲɛkɔrɔ a k'a bɛ maa ka kuma fɔ an bɛ boli ka na isa yɔrɔ isa b'a fɔ ne tɛ se ne ka mɔgɔw ye ne bato ko ne ye ala ye ko n ba ye ala ye o kuma bɛ na fɔ bi n t'a dɔn o ko bɛ na laban bolo cogo min a y'a dabɔ n da la ko isa de b'a fɔ mɔgɔw kamana gantɔ ye ko a tɛ cɛ in yɔrɔ ɲini an bɛ jigi bɛ cɛ min kan magankaw ka aminata den magankaw ka aminata den a y'a ɲini dɛ n'o kɛra an bɛ boli ka ala kira yɔrɔ ɲini ala kira y'o de fɔ ko lahara n'i ma ale i tɛ kisi bilahi ala bato si t'o la ala kira dogora maa o maa na lahara i bɛ janɛmɛ kɔnɔ bilahi a bɛ na a b'a fɔ ko ana laha ana laha ne muhamadu de bɛ se ka ko in dilan bi o b'a sɔrɔ mɔgɔw tile ye mɔgɔw sɛgɛn ala kira bɛ sɔrɔ ka na ala yɔrɔ a bɛ sɔrɔ ka na sujudu bɛ la rosi kɔrɔ ala b'a fɔ a ma k'a k'a kunkolo wuli a kana sujudu kɛ quoi c'est à dire i kunkolo wuli kana sujudu kɛ mamadu sali t'o ta layidu dɔ bɛ yen n y'a ta i ye a ti bɔrɔtɔ wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda
wala sawfa yu'tika rabbuk fatarda lahara min bɛ ni cɛ i mago bɛ min na n b'a k'i ye f'i yɛrɛ k'a fɔ ko mago t'i la tugun tant que i besoin bɛ yen n b'a régler f'i ka besoin bɛɛ ka ban o de ye n ka ni cɛ ye lahara o kama ala kira ko nabi ɲuman o nabi ɲuman ala ye duwawu dɔ d'i ma ko i mana fɔ a bɛ sɔn ko nabi ɲuman bɛɛ y'a ta employé diɲɛ kɔnɔ yan k'ale y'a ta bila ka lahara kɔnɔ e ni ne kosɔn ka si kɔngɔ na ka tile kɔngɔ na a denw ɲɛnama a denw sara a ɲɛna a den bɛɛ sara a ɲɛna mɛ dugawu kelen bɛ ala ko n'i ko min bɛ sɔn a kun bɛ se k'a fɔ ala ma n den dɔw balo i k'o kɛ kira ye mɛ a ko n jɛnna o bɛɛ kɔ n bɛ dugawu in employeli bila ka lahara kɔnɔ k'o ka gɛlɛn don min n bɛna fɔ ala ye o don ala b'a fɔ i kunkolo wuli Mamadu e mago bɛ mun na Mamadu b'a fɔ ala ma ala ne mago bɛ min na dɛ mɔgɔw sɛgɛnna tile kɔrɔ ne b'a fɛ i ka ko in lajɛ ten tribunal ka kɛ ten kiiri ka kɛ ɲumankɛla ninnu ka bɔda sɔrɔ jugumankɛlaw ni min ta bɛ se ka arranger a ka arranger ni min ta tɛ se ka arranger o ka kan cogo min a ka kɛ ten mais an ka bɔ tan quoi kiiri ka tigɛ an ka bɔ tan Mamadu e ko ten wa ne ko ten ala ni ko ten ne tɛ se k'e sɔsɔ n'o tɛ ne ka waati commencé dɛ ne ala ka hɛrɛ commencé nka n tɛ se k'e sɔsɔ n jɛna n'i ka kuma ye i ko cogo min bɛna kɛ ten ana laha ala kira ye nin de fɔ ana laha ne de bɛ se k'a kɛ ne de b'a wasa ne de b'a wasa a don ala kira sallallahu alaihi wasallam a bɛna nin surunali in kɛ a y'o de fɔ a ko u bɛɛ da denni ne de bɛ se ka kuma u bɛɛ da denni ne de bɛ se ka kuma ni ala bɛ sɔn ni ne tɛ maa wɛrɛ tɛ se ne de bɛ se k'a fɔ ala ye a b'a kɛ a bɛ sɔn wa n'u jigi tigɛra ne de bɛ se k'u nisɔndiya dɛ u jigi tigɛlen ne de bɛ se ka na ni jigisigi ye ka na ni jigimafa ye u bɛɛ ka se ka bɔda sɔrɔ an bɛ ka nin cɛ in de ka mawuludu kɛ a don kira bɔra a ka jama na a y'a yɛrɛ f'u ye mɔgɔ man y'i yɛrɛ da nka yɔrɔ dɔ la ni m'i yɛrɛ fɔ mɔnɛ b'i fa mɔgɔ man y'i yɛrɛ da koyi nka yɔrɔ dɔ la ni m'i yɛrɛ fɔ mɔnɛ b'i fa n'o tɛ olu tun kan ka nin fɔ ka sɔrɔ kira ma nin fɔ mɛ ko mɔgɔ ma sɔrɔ k'a fɔ kira ko ale ka fisa Ibrahima ye a ka fisa Musa ye ko ale ko ka di ala ye a ka danfɛn bɛɛ ye ale ko ka di ala ye a ka danfɛn bɛɛ ye an filɛ o mawuludu de kɛnɛ ka taa ka mɔgɔ kanu ala ye min kanu ka mɔgɔ bonya ala ye min bonya tari ala k'an yɛrɛ kanu tari ala k'an yɛrɛ bonya a y'a diya de mawuludu bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ bɛ yen bilahi ayi n ko maa si ma ala kira kɔrɔta ni ala m'i kɔrɔta ala ko ale de ma kuranɛ kɔnɔ warafa ana laka zikiraka anw ye kofɔli kɔrɔ de ta n'an ye mɔgɔw jɛrɛ k'u fara ɲɔgɔn kan k'an bɛ ala kira fɔ ala b'an dɔgɔya ko mun kɛra Abu Lahabi bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ mɛ ntɛnɛn o ntɛnɛn jahanɛmɛ bɛ fɛgɛya a kan ko parce que a nisɔndiyara dɔrɔn ko ala kira bangena o don k'a ka jɔnmusonin kan hɔrɔnya o de kama ntɛnɛn o ntɛnɛn ala bɛ jahanɛmɛ fɛgɛya a kan o min sara kafiriya kan o ye nɔgɔya da sɔrɔ jahanɛmɛ kɔnɔ ni mawuludu ye jango ye min bɛ ala fɛ mawuludu n'i y'a mɛn k'a bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ta billahi n'i sera a kɛnɛw kan fana i ka ŋaniyaw siri billahi ala bɛ sɔn i mago bɛ min na a bɛ kɛ o la an ba ninnu an b'u fo olu minnu ye nin kɛnɛ in labɛn k'u sara bɛ ala bolo k'u k'u jija a la u k'u jija musow b'i ko o ko la a bɛ ɲɛ sɔrɔ wa n'u bɔra min na o ko bɛ bin a bɛ bin dɛ ko in bɛɛ ye olu de ye u k'u jija u k'u cɛsiri an ɲɛ b'u la an b'u kalama u bɛ baara min na baaraba don jigi ye olu de ye kana jɔ muso la dɛ kana jɔ muso la billahi n'i y'a mɛn muso du de don jamana de don diɲɛ de don
n'i ye fɛn o fɛn ye k'a ka bon ba dɔ de b'a la belebele o belebele a ye dɔ de si min i bɛ jɔ min na n'i t'a jate dɛ n'a hakili ka dɔgɔ i yɛrɛ bolo n'i yɛrɛ bolo tuma dɔ la hali ko man ka sara a la olu de ye kiraw ni nabi ɲumanw wolo olu de ye waliyu ni kutubuw wolo olu de ye masakɛbaw wolo minnu bɛ ka kobaw kɛ diɲɛ kɔnɔ savants musow de y'u bange k'u lamɔ ka sin dɔw da k'u kɛ mɔgɔ ye ni muso tɛ yen dɔrɔn mɔgɔya tɛ yen ni muso tɛ yen dɔrɔn mɔgɔya banna musow de y'a bɛɛ ye jala in bɛɛ b'u bolo an b'u bolo su ni tile i ba de b'i dɛmɛ i ba kɔfɛ n'i ye muso ɲumanw sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ tɔ bɛ dilan nka n'i ye muso juguw sɔrɔ i bɛ sɔn k'i to motobori la ka volant bila k'a fɔ i bɛ jate kɛ n'o kɛra i mɔgɔ bɛ sa i kan bɛ kari bilahi muso jugu man ɲi dɛ n ko ni muso jugu b'i bolo i taatɔ bɛ arrière de kɛ i bɛ ka taa de nka i yɛrɛ b'a ye i bɛ ka arrière kɛ quoi ka sɔrɔ i bɛ ka taa muso de bɛ se ka cɛ hakili sigi muso de bɛ se ka cɛ lafiya muso ye fɛnba ye dɛ bilahi silamɛya ma ɲinɛ musow kɔ o de la alakira y'u bonya k'u valeur fɔ alakira ka hiji laban a ye mɔgɔw ladi k'u ka musow bonya a ko musow n b'a maaya hakili t'u la nin diinɛ in kɔnɔ u jɔyɔrɔ ka bon u ye jigiw t'a la jigi ninnu ka bon kira tun bɛ waso n'a ba de a ba n'a kɔntana don min n'a b'a fɛ k'a yɛrɛ fɔ a b'a ba de yira a ba k'ale ye muso finikolon sirila den de ye ntamaro jala ɲimina ni sogo jala ɲimina den ye min tun tɛ samara sɔrɔ ka don sen na k'o den de y'ale ye o kɔrɔ ale ba sabalila ale ba ɲɛni n'a muɲuna o de la ale kɛra belebele ye o la an baw k'u cɛsiri an jigi b'u kan ni musow ye diinɛ faamu diɲɛ bɛ lafiya o diɲɛ filɛ ala k'i fɛn fɛn kɔnɔ n ko musow de kɛra fila dɛrɛmɛw ye musow de dala lɛfa kan k'u kɛ wandɛrɛ ye k'u bila sugu fiyɛw la fa bɛɛ ala kira ye san 1000 jate a kun ka di ne ye k'o fɔ nka a tɛ se ka fɔ kira ye san 400 ani san 600 san 1000 k'o jate ko diɲɛ bɛna kɛ cogo dɔ la a kumana bi de kan parce que a ko ale fatulen kɔ san 1000 kira fatulen kɔ bi an filɛ san 1400 dɔ de la o kɔrɔ a ye période min fɔ dɛ an filɛ o de kɔnɔ coyi bon o période mun n'a y'a fɔ diɲɛ bɛna kɛ cogo dɔ la kira da sera o ma mais n mago tɛ o kuma ninnu bɛɛ la quoi a da sera a ma diɲɛ bɛna kɛ cogo dɔ la diɲɛ bɛna tura a kun kan ka kɛ cogo min a ye caman fɔ a la mais n mago tɛ se o bɛɛ ma a sera yɔrɔ dɔ la a ko a bɛna se yɔrɔ dɔ la a ko wa suribatil khumuru ko dulɔ bɛna min wa akalatil bintu min kasbi farji ummiha wa akalatil ummi min kasbi farji bintiha a ko san 1000 kɔfɛ ale fatulen san 1000 kɔfɛ ko musow bɛna jɛnɛya kɛ k'u simidenw balo n'u ka tafe bolo baara ye a ko aw bɛna ye muso bɛ baara kɛ a ka tafe bolo la k'a denw balo a ko aw bɛna dɔw fana ye ko ba dɔw fana bɛna balo n'u denw ka tafe bolo baara ye a y'a fila bɛɛ fɔ a ko san 1000 kɔfɛ denw bɛna u baw ka jɛnɛya kɛ sara dun baw bɛna u denw ka jɛnɛya kɛ sara dun bi an filɛ o tile la muso dɔw bɛ jɛnɛya de kɛ k'u denw balo dɔw fana b'u denw ka jɛnɛya sugunɛ ji min o musow bɛ yen minnu ka sungurubaw de b'u ka so jɔ minnu denmuso sunguruba jɛnɛyakɛla ninnu n'u banana olu de b'u ka ordonnance san n'olu tɛ du bɛ si kɔngɔ la u ma furu u tɛ foyi la jɛnɛya kɔ a ye san 1000 de jate a ko sahabaw ma aw kɔfɛ san 400 olu fana kɔfɛ san 600 a ko o bɛna kɛ diɲɛ kɔnɔ ni mɔgɔnin tun ye patron ye quoi a ye fɛn fɔ a kɔnɔ n'i y'a mɛn i b'a fɔ k'a bɛ balola bi de i b'a fɔ bilahi a ma sa i b'a fɔ ko kira yɛrɛ bɛ ka vi ni an ye de a bɛ ka kuma a y'a fɔ période mun na fana an filɛ o de la
donc o kɔrɔ ni musow kɛra fila dɔrɔmɛ o ye diɲɛ bi halaki o la nka an jigi ka ɲi n'an ɲɛ b'a la musow de ye diinɛ faamu k'ala kɛra ka mawuludu kɛ ka jogo ni sira ɲuman minɛ an hakili bɛ sigi an b'a dɔn ko diɲɛ bi sauver kɛra ye nin kuma in fɔ don min a kasira fo k'a ka jalamugu ɲigin san 1000 kɔfɛ diɲɛ bɛna kɛ cogo min a y'a programme di sahabaw ma k'a ban pewu fɛn fɛn kan ka k'a kɔnɔ a y'a bɛɛ fɔ ka ban faamaw bɛna kɛ cogo min commerçants bɛna kɛ cogo min karamɔgɔw bɛna kɛ cogo min diinɛ yɛrɛ bɛna kɛ cogo min fɛn min ni fɛn min bɛna sanga sɔrɔ ani fɛn min ni fɛn min bɛna bin a y'a bɛɛ fɔ k'a ban mais maa ala safa a tɛ se ka ban nka an baw a y'a cɛsiri dɛ an b'a bolo dɛ ko mana bilen yɔrɔ o yɔrɔ k'an b'an ba bolo dɔnkilidala dɔw ko cɛw tɛ ɲɔgɔn na ko baw de bɛ ɲɔgɔn na wulibali don dɛ bilahi min ba y'a kɛ a fa ye ka tɛmɛ i kan ni n'o gosira ɲɔgɔn na i bɛ b'o kɛ ala t'ala bila i ye bilahi ala tɛ sɔn kalan tɛ dɛ mɛlɛkɛw kunkolo sigi i kunna n'a ye ɲɔgɔn ye i ka dɔnni bɛ bɔ i kɔnɔ bilahi ba de bɛ den kɛ bilen de ye mais a tɛ sɔrɔ ni sabali tɛ a tɛ sɔrɔ ni muɲu tɛ a tɛ sɔrɔ ni majigi tɛ a tɛ sɔrɔ ni yafa tɛ denba ka di bɛɛ ye nka bɛɛ t'a wolo dɛ ka tɔgɔtigi wolo ka cɛ wolo ka den nafaman wolo min bɛna kabila nafa ka du nafa ka jamana nafa ka diɲɛ nafa muso bɛɛ b'a fɛ nka musonin t'a sɔrɔ fiyewu musonin min b'a ɲɛ kɛrɛ bɔ a cɛ la k'a da sama ni mɛtiri 7 ye abada o t'a sɔrɔ a ka d'a ye nka a t'a sɔrɔ bilahi n baw a y'a cɛsiri ala k'an bɛɛ dɛmɛ hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a kan n'aw ye ala k'a kan n'aw ye mawuludu ala ka san wɛrɛ yira an na ala ka san wɛrɛ yira an na ala k'an ka batow minɛ ala ka bɔdaw k'an ye nin y'a tulo garisɛgɛ ye salamu aleykum warahmatullahi ni ne bɛ kuncɛli kɛ an ka mawuludu kɛnɛ kɔnɔ mawuludu min n'a kɛra Kayi Liberté i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ a la an ka musokɔrɔba n'o ye Ami Sidibe sango san ni nin waati in sera a bɛ nin mawuludu in ɲɛnamaya mawuludu in ɲina a ta ko 15nan ye o la duwawu minnu kɛra kɔnɔ an bɛ ala subhanahu wa taala deli ala ka duwawu ninnu minɛ k'ala deli kayikaw bɛ fan o fan an bɛ ala deli ala ka hɛrɛ k'a n'u bɛɛ lajɛlen ye k'ala subhanahu wa taala deli waati caman bɛ ala bolo ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.